محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير البشر الياسمي للياتهار المصطفى من منظر أطهير المنظر يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم من دون أمي تغيني الله سبحانه وتعالى في كبا شيطان تورما ولا تدغرو فلامين دمنا تفلان أما زيديني الله سبحانه وتعالى تكبرك ماي كسولك على ربك صلى الله عليه وسلم. أنا جنيان سنما ونوي أكا صحابة جتروي منو ني على ربك صلى الله عليه وسلم دومي ناكا جله كوني أنوكا نفولد دي على ربما لإلى كلمة الله عز وجل. الله سبحانه وتعالى كما قرتل كما السلام عليكم دوكا على كراي أهجل بيجيني أنغنا وفنانا أمي دوكا كوي كدوكا على ربك صلى الله عليه وسلم سموي أبونا سنما منونا يو كالفاما أمي دوكا على كراي كاكي أبونا سنموني نمرو لامي فولي السلام تشما أنا مسماما. إخوان المسلمين بل السلام اتقوا الله فيما أمر وانتهوا أما أنه نهى وزجر. السلام عليكم من دون أيتو أنجا أنجا سيرا الله سبحانه وتعالى ألا كو أنجا مينجا أيتو أنجا زيكو كي أكليلا الله سبحانه وتعالى كو أنجا مينتو أيتو أنجا زيكو كي أتوليلا نما مين مكو بي كبر كنا لافيالا نما مبا فكا كنا ولو سورو الكيما جودو كنكا يوم لا مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم دومي ني دندي مكو نيه nafoloti makonye fona sorra ini dusukun zanman zira alama dusukun min sona ka koke alakama asona ka to Allah subhanahu wa ta'ala kama ne mamba fa ka jigiya soro odo ne mamba fa ka siratu tige choko nyumana ne mamba fa ka sigi aljina kono sigi choko nyumana watikala maka hakil tonina Allah subhanahu wa ta'ala ki kam minga iseko ke okelila akika minto iseko ke otolila balma muso ninde bodai ألكانو كي أنا بالم الإسلام برجليما وهذه بإذن ولي الأمور وهو خير المستعان إن شاء الله تعالى كو سمم مسامنا نو مساكا أيوة جيه مسامية دميني يرو لا صهير ماي أيوة إن شاء الله تعالى نيجي أنغا أيوة سكي بنا نفلاناي أم الله سبحانه وتعالى ديلي ألكا كاني كايراي fembina fo ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka famu chugo nyuma di assalamu forba jama kuluma sekinya anya ka fawqa al-minbar al-fiqh maliki minbar al-fiqh maliki 120 nasallu Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-salamata wal-afiya sekin no bela jele adamine fam vile minabi an gosame Allah subhanahu wa ta'ala de la ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kan be sababa ma Allah subhanahu wa ta'ala kan gishi kan danga fotaw an ketawla وهو ولي ذلك والقادر عليه. الله سبحانه وتعالى أتجيه والسلام الله سبحانه وتعالى بسؤلا أسمع بالدماء دنيني الله سبحانه وتعالى في كتا أنك فتا بلا جليلا نالله سبحانه وتعالى فرلا جونكا كي دماء كي قسمنا الله سبحانه وتعالى جلتك كوكولا أدونغا فوكو بنا سبابا ما وبارا نقيرا. قال المحقق جزاه الله أن خيرا نيني عالم محقق دو بمكاي don shidomba nyuma do puma kado ay hikma puma nyuma do dim hono mandema beki jija ka famu kanye abi soma samabo alaka getura ko idha kana aunu allah lil mar'i khadima tahiyya lahu min kulli sa'b muraduhu ko al-salamu ko nganna tawwa kanyish alama ko nganna tadlu allah subhanahu wa ta'ala ka demena ko idha kana aunu allah lil mar'i khadima alaka deme kono ye jon khadimiya o koray ka jien baraw barala ni allah subhanahu wa ta'ala ka deme soro ala
ko tahayya lahu min kulli sa'bin muraduhu diɲɛ ko ka gɛlɛ i ka laɲini na sa k'i b'a sɔrɔla o nɔgɔyalen dakɛnɛ b'i ɲɛfɛ o bɛɛ lajɛlen labɛnnen ɲɛnen i bɛ s'a ma waati min na i b'a sɔrɔ i b'a fɛ a ka kɛ cogo min na ala sɔnna a kɛra ten a ko idha lam yakun awnun min allahi lil fata ko nka n'i donna diɲɛ ko la n'i ma ala ka dɛmɛ sɔrɔ a la n'i y'a sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ ma labɛn k'i kɔnɔ ko fa awwal ma yufjini alayhi shahaduhu cɛsiriba a ka cɛsiri k'o de bɛ kɛ a k'o ko in na gɛlɛya sira fɔlɔfɔlɔ ye cɛni sababu fɔlɔ ye ka sin a ma ni maa min bɛ diɲɛ ko sɔrɔ cɛsiri de y'a sababu ye ni ala subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ ni m'o sɔrɔ i ka ko la i b'a sɔrɔ i ka cɛsiri yɛrɛ de bɛ kɛ ko in cɛni sababu ye o kuma alisilamɛw an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli ala k'an dɛmɛ n'a ka dɛmɛ ye dɛmɛ tɛ ala subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ bɔ nin baara in ala subhanahu wa ta'ala dama de bɛ se ka jɔn dɛmɛ a la f'i ka fɔta kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka kɛ ibtigha an liwajhillahi azza wa jal Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛda ɲinini kama la li gharadin dunyawi a tɛ kɛ diɲɛ mako kama n'o kɛra i b'a sababa sɔrɔ ayiwa diɲɛ na yan i b'a sɔrɔ lahara i b'a baraji dakɛnɛ sɔrɔ k'i kɔnɔ wa darsu min al-akhdari insha Allah ta'ala bi walada a bɛ minɛ ayiwa al-akhdari de la sariya kitabu ɲuman min n'an y'a dayɛlɛ n'an sigi min a kan ka walawala alisilamɛw ye insha Allah ta'ala bidun ziyaratin wala nuqsan kitabutigi ye min fɔ an b'o de walawala alisan foroba jamakulu ye an de fɛn fara ka wa an de fɛn bɔ a la nka an b'an cɛ kɔni siri ka dalilu jɔ ni Qur'ani na su ye ka dalilu jɔ ni hadisa kɛnɛma na su ye kitabutigi ka kuma kan jango k'a ka bigi dalanen ko k'a jɛ tile tiɲɛ ye a sababu ye an bɛ ala deli ala k'an dɛmɛ o baara la bi walada bɛna boli ala tartibe bayna ahwalil musalli seliba a ka lahalayaw olu dala kɛɲini olu dala ɲɔgɔn kan tuma dɔ ni lahalaya yɛlɛmana asilamɛ sariya bi sɔnɔgɔya kɛ k'i yɛrɛ ka ayiwa baara kɛcogo yɛlɛma seli kɔnɔna na o lahalayaw yɛlɛma cogo ayiwa cogo la min ni silamɛya sariya bɛ bɛn kitabutigi bɛna kuma ayiwa o kumaw de kan insha Allah ta'ala a faamu cogo ɲuman an bɛ ala deli ala k'o nɔgɔya an n'an balima asilamɛ bɛɛ lajɛlen ma wa qabla shuru'i fi darsi asilamɛw alakira mandenw yan'an ka don ayiwa o walada kɛrɛnkɛrɛnlen la kad sabaqa lana fi darsi sabiqi a kɔnna walada tɛmɛnen na annahu rahimahullahu ta'ala amarana bi muraqabati maulana fi salati lafdartigi ala k'an sara kayira la a y'an ladili cogo ɲuman na ko an ka hakili sabakɔrɔto an yɛrɛ kun na k'an daba ma kɔlɔsi cogo ɲuman na kuma min na n'an donna seli kɔnɔ a ko a ka kumakan na n balimakɛ n balimamuso k'i k'i hakili to i yɛrɛ la seli ye fɛnba ye Allahu subhanahu wa ta'ala de y'a bonya e kana dɔgɔya a ko fadawimal khushu'a fiha takhsha ni donna seli kɔnɔ k'i ka ala ɲɛ siranɲɛ sabati i dusukun na linahyiha munkarin wa fahsha ka d'a kan ko seli ye bato kɛrɛnkɛrɛnlen ye n'a minɛ cogo ɲuman na ko a bi a kɛba ayiwa ladi ka bɔ ayiwa Allahu subhanahu wa ta'ala ka ladili kow ma a b'a bali kɔngow la a b'a tigilama dɛmɛ k'a bɔ tiɲɛni ko fitinin n'a kumaba la a ko waltasta'inu fi dhalika birrahmani a y'a dɔn ko a ka gɛlɛya ka tɛmɛ gɛlɛya kan al-ikhlasu fi salati ka dusukun kɛ ayiwa sama k'a sigi Allahu subhanahu wa ta'ala ka k'i to seli la min takbiril ihrami k'a daminɛ Allahu akbar fɔlɔ la ila salamu alaikum fo ka taa se i bɔli ma seli la ala de bɛ jɔn dɛmɛ a na ɲɔgɔn na a man nɔgɔ fo k'a fɔ a man nɔgɔ a ka gɛlɛya ka tɛmɛ gɛlɛya kan nka Allahu ye jɔn dɛmɛ a la alhamdulillahi rabbil alamin a bɛ ɲɛ i bolo o kama a ko k'i ka dɛmɛ ɲini ayiwa hinɛ masa fɛ fal musta'anu khairu musta'ani ko Allahu subhanahu wa ta'ala ye dɛmɛ ni yɔrɔw la sɔ hɛrɛma ye a kun ye alakiraba dɛmɛ sallallahu alaihi wa sallam nin baara in na fo alakira sallallahu alaihi wa sallam ka ko n'a caya madina kun ye du kelen de ye a n'a dugu a dutigi kun ye alakiraba de ye sallallahu alaihi wa sallam ngo n'a ta bɛ alakira sallallahu alaihi wa sallama n'a kun donna seli kɔnɔ a dusukun bɛ langonenya ka bɔ diɲɛ kow la n'o kɛra o waati kunkurunin kɔnɔna a dusukun bɛ sabakɔrɔ lafiya fo a kun b'a fɔ a ka misiri wɛrɛlama Bilal ibn Abi Rabahi ko arihina biha ya Bilalu Bilal an b'a ɲini fɛ sisan kɔni seli wele k'an dusukun lafiya ni seli daminɛna an bɛ diɲɛ ta ninnu jigin k'olu bila an b'an dusukun di Ala ma o waati kɔnɔ Bilal an bɛ lafiya kuma kɔrɔ ye o ye nka alakira sallallahu alaihi wa sallam ala ye ɲɔgɔnde don ani maa man kan Allahu subhanahu wa ta'ala ye a disi ci ka dusukun ko ka sanuya ka hasidiya bɔ a kɔnɔ ka diɲɛ kanu bɔ a kɔnɔ ka fa ala kanu nɔrɔ da kɛnɛ na o kuma o dusukun cogo ni e ta tɛ kelen ani ne ta tɛ kelen ye nka ɲinan fɛ ko lakum fi rasulillahi uswatun hasana alakira mandenw muhamandenw a y'a ladege cogo ɲuman na kuma alakira sasama tun bɛ a dusukun tilen Allahu subhanahu wa ta'ala ma cogo min na n'a donna seli kɔnɔ muhamandenw a ɲininen don an fɛ an k'a ladege o ladege cogo la
andi ko ala ngan chesri kala de gele de ko nyumana tabtigi ni voigner le kawni ha hiya akbar munajatin tunajil abdu rabbahu ayani nan ve angana selike tulunga yoroye kadu sukumu blaki to seliko nakata yala sugufiya kono kadu sukumu blaki to seliko no akata fereke kanana tunoye kadu sukumu blaki to seliko no akata nido mado ko kula minda boye tabtigi yan ladi ala kadam munga seli gino nyona de joni adaba mache ni jamana tigi dan kamen seru bi nyonva mo ke gindo so kono ado ko ni e jole jamana tigi bele jele la ayo jamana tigi nye masaka bele jele ka masaka ni jole de o nyefe ino de bina gino nyonya ke ani nyonje mimbi fe ibina fwaye Allah ta'ala de masaw bele jele la masaye o kuma illabe agino nyonya kama illabe ka puma fe puma chogo nyumana wa aqsa halatin tabnu al-abd ila mawlahu seli la halaya bele jele la sanada la halaya mini jobe gere adaba mana assalamu ami ala foka barkada Allah subhanahu wa ta'ala kan ndi amma kona magobe Allah subhanahu wa ta'ala la kadwa ka biro kona ka baroka nay ko nga do seli kono ami ala fola ka ala barkada kaka getura akan nyande alkraba amba foka barkada na alkra sallallahu alaihi wasallam te ni njore muhammad sega soro andi sira wala la na khafu fi zalika Allah wa ta'ala imi aw ndi sira o foli la jalaki baka jalaki linye Allah ta'ala kay aywa alkra sasama Allah ta'ala ya kerekere joro min ala ya dama ala ya kerekere nayi amma no ñu korta def samandia soro naka samandia naka korta de o ma ba foka barkada wala shoni tle sogoma an wula assalamu ni mu'mini dona seli kono ke disu ko de alama nafa ba min bala asabata ka alkraba ma sallallahu alaihi wasallam hasakina man nasiya sabati ko anna al mu'mina idha khasha'a fi salatihi ko nga do nga fo mu'mini aslamin nyuma kona sirana alanye aka seli konnana ay seli di ko nyumana hata qabbalat minhu salatuhu Allah subhanahu wa ta'ala sona ala yaka seli mine abolo mine ko nyumana ko khalaqa Allah ta'ala suratan fi malakutihi ko Allah subhanahu wa ta'ala bi aywa dave dodda aywa aka masa shutura le kono o seli toala rak'atan sajida ila yawm al-qiyamah o suray o dave kerengerelin ni seli kele ndama kama Allah subhanahu wa ta'ala bi yamardi oma abiru kuyike Allah subhanahu wa ta'ala abi sujudu ke Allah subhanahu wa ta'ala ila yawm al-qiyamati fakata sa al-qiyama jodoma wa sababu dhalika li sahibi salati ala saraka yamardi o kabatu kergarale mi na ya ke seli nyuma ngama mami ni o seli nyuma ke seli nyuma ngonna na ya du kun samaka ni Allah subhanahu wa ta'ala ma ka seli ndamine fakata dafa ko nyuma na ala bi dave min da sisa no bi sujudu chama ke Allah subhanahu wa ta'ala ka ruku ichama ke Allah subhanahu wa ta'ala ka mina o seli ngedola ila qiyam as-saati kata al-qiyama jodo sangama ko kabatu hake o kabatu baraji hake Allah subhanahu wa ta'ala bo belaje lebla seli ngeba ka mizanana subhanallahi na alkara sallallahu alaihi wasallam te na alkara babu nyana barkate muhurmande be ni zoro chugudi am so kwala wal mamba to mode o ma ala foka barkada ka alkara sallallahu alaihi wasallam foka barkada ka solke alkara baka ka chaya naqalahu ba'd al-akabiri don getura do yene zabe munu na me minani ke olula am ga dine am ba mine getura de la getura munu nu wele la don shido mo ka dalane ka ko fuqaha alkara sallallahu ka dine famu chew oluka dine ci aywa saka le nyuma ka sabe fiqhu kitabu kono ka fanye ko ne farida ni sunna ni mustahabu ni min aywa nafaka ni fadail amali ni samandi baray ni yen nge abi sen hakayma adalu qur'anana ni adalu har sakirma nasu ni ubo tike ka boala jango famu ka nokoya anga dine be mine o getro de la o ngana do de ni vanyi Allah subhanahu wa ta'ala kana sar kayra la assalamu mayto anga hagil tandu sukuna nanzo na seli kono anga de sukun kele ka bo jien ko la ka sigi Allah subhanahu wa ta'ala ka de sukun kana barok wereke abarokato alafe dalika min su'il adabi ma Allah subhanahu wa ta'ala o jugo jugiya daye ala nyefe isigi le do jamana president nyefe iga telephone sonne na ibeki mako nyina boy bina sika pama president fe machite mim soko ke o mani jora Allah subhanahu wa ta'ala nyefe kana mako were foble kana baro were ke ka fara ala fe baroka korfo ko rayne nde ala ka fam to nyuma di anambal assalamu ma wa billahi ta'ala at-tawfiq am ala deli ala kambe sababa manina anya don ko aywa aka gele nga Allah subhanahu wa ta'ala manan ko ya salame mima o ya no yale ima ma min nyinne do anve anga ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kan no ya du sukun ka sanuya du sukun ka ke Allah subhanahu wa ta'ala sakoy ala ko no ya anambal ma al-salame bele jele lamma ana hal muallif as-sufi rahimahullahu ta'ala daktartik mi sufi getura de o de la haminani du sukun la halaya silikono tasawufu sigime minga fambi wele ko sufiya ni ngumana fe mbe mani don shido dala ne halna sura ne makala angara mo ko no memmi voanye nanyo fo insha Allah ta'ala nogoto la
wallahi la ilaha illa huwa olu ya kala ka shidon o bi mi voyen ajele do tasawufu fembe wela anve ko sufiya nyuma asigile do nikun kelali de ka safineta inni fe ka ko ka je fa ka ke ala ka jon nyuma yi o mane ala ya bla yoro mena ala mako jorala ala ka soroy afande mako sufiya lakdati kunyo o getro do de ayo alger jamana don ba bakundo ayo lakdati sara ashifin afatura ashi sambi sabado ko samsa saba nga ano wati o shit dokomani ay bien ko sia beke donina anyemo de be soro anyenyo da koma mi ba nye amo sebene apma ba donc allah subhanahu wa ta'ala ka dine ayam mako do ala abalona ka wa fatura ka o sufia ayo puma de poy angere na seli kono aka seli ayo babu dace yoro la ka jirana ko seli baraji adlone do dusukun de la o de la akraba ko laysa lil musallimin salatihi illa ma aqal ko foyta seli bay aka seli kono baraji la abi min zoro ko ba nafa ka be to sebene soro min zanena ko abi niso jani o ye fo hakili tura seli la yorani mina mamna la khadar tigi lala op mawla alaka hina aywa ani alsalam shubala jalela aduna pmana ala hal qalbi almusalli aywa lamma an hal kalama ala hal qalbi almusalli mamna nat lala aywa selibal aywa dusukun kan ngake choko mina seli kono mamna nayo pmadda cha shar'a yatakallamu ala hal qalbihi sisangona abina do ira farkolo kan ngake chogodi nayo dusukun fiye ko kan ngasigi allah subhanahu wa ta'ala ka opma ira qalabu yifarkolo be والله لا يكن كتوكو دي سيليكون سابنا بموكا وحكو نصه نياكا نصوي ألك فهم تكون يمادي أنا بالمع السلام وما ألك جترك ولا الفرد 7 على الترتيب 4 منها على الوجوب كوني سلامة دون السيليكون يرفر كل الحالية كل الحالية ولف لا نينيمة أيوة أوفي الحالية ولف لا قاد دام نيونغا أيوة دادا نيونغا تشوكو نيومانا أيوة كون ناني بالا ودالي دو نيونغا جاكو يا بلينيانا ni ye kelembwa nona ika selibitien aywa saba were abino fiye olu dara nyonga ko kannedo ni ye fembwa nona ika seli baraje be dogo yanga titien aka makoro ni allah halaf aywa nani folo ni nye dato andloka ako an yastaqil qa'iman huma sanid aw yastaqil jalisan huma tamid wallahi alaka gatura akmise mana kojugu mami vana ya fara nyonga ka nazmu sheikh qalawi suraka obe kala shidon ko jugu aya ayo adaraja nani aya faranyo nga dongli sokele ako an yastaqilla qa'ima min yinne do seliba fe ni do na selikono ni bana ko ndi la wuli ki jo ki dala kenye ki tle ikalala ki jo idaba man nyefe huma sanid ni bana yi soro ko bana yi bali ola alaka ngi bana juguma anambal salama be ko kuma min yinne do ife ni bi se jolila nga ki jo yere kun kalala bana kema ki bali ola ijo iki seme fin dola awu sakal la jalisa ne bana gele yara ko wuli ka joti nye ala aywa isiki iki yara kun aywa dama kenye iki siki ikala la kitle ma atamid annani na laba na yara ko sikili fana ki siki yara kun kala la kitle ka sori semende foila na yara ko fana ka gele okuma iseme fedola ninye aywa la halya nani mi na yo fanye ka foko aywa olu fara nyonga ko e jaku ya ble olu dada nyonga ni folo sema kiye bi sorgana flanana ni flana sema kiye bi sorgata sabanana ni sabana sema kiye bi sorgata nani nana ngani aywa flana aywa folo sebi iye ni seli yara kana flanana selbi tien aywa ni flana sebi iye ni segra kana nani nana selbi tien ni na aywa sabana sebi iye ni nana nani nana selbi tien ako wabatalat bi kulli halatin kasab ma fawqaha thumma thalathun tusahab ayo de fanye sisa ko ni ye kose bla nyese nye la hala nani na ayo ko selbi tien o kama thumma thalathun tusahab ko fa ko la hala saba werabe ko kannedo ayo li janbihi al-ayman thumma al-aysari wa dhahrihi wa batalat an yaqdiri wallahi alaka getura ko ni ayo bana gele yara alaka ngi bana juguma nana na ye ali tseka sigi ki seme fena ka seli o sabatira iyara yora dangani yara yoro ko ki da ikiningereka thumma al-aysari nasoro bana ka giri kiningere de ka ki tseka da kiningereka iki da inuma ngereka ka seli bi dhahrihi nasoro ki da ngereka ko ka gele ki nyishi koroma ko ka gele okuma ni banat aywa bengere vla imbele jele la ko be daka iye iki da ikoka ki jan wa batalat in yaqdiri ko be seka ka kokura ni yepma gele ni la hala ba soro islameta yira ko bolo ko ka fiye kana yira kun aywa seliya ka fando ta ka sori masoma ko ni ye kose ko nambla nyese nyana yurani mina ko selbi tien
lahalaya naani fɔlɔ a kame o ma nka lahalaya saba laban ayiwa olu bɛ se ka falen ɲɔgɔn na bari sabu o dada ɲɔgɔngali ye musahabu de a ko wa bɛ sɔkoti ma alayhi yasanid yasɔkoto illa kɛruhu an yatamid n'a sɔrɔla ko n'a y'i sigi k'i sɛmɛ fɛn na n'o de y'a ka seko dara ayiwa danyɔrɔ ye sariya b'a da k'a ye ayiwa lahalaya min na ko a k'i sɛmɛ ka seli n'a sɔrɔla fɛn min b'a kɔkɔrɔ n'i y'o fɛn sama ka bɔ a kɔkɔrɔ n'a sɔrɔla n'a bɛ ben an b'a dɔn sisan kɔni ko a ka lahalaya sera yɔrɔ min na diyagoya bilen f'a ka sɛmɛ fɛn dɔ la ka seli o tuma o yɔrɔ de la sariya bɛ sɔn a k'i sɛmɛ fɛn dɔ la ka seli a ko illa karihu nka n'a sɔrɔla n'i ye fɛn in bɔ a kɔrɔ ko a ti ben a y'i tugu k'i sɛmɛ ka seli ko sariya b'o kɔn ayiwa sariya b'a kɔn o yɔrɔ la a k'i sɛmɛ ka seli ayiwa daliliw ni ngɔrɔfɔ ninnu kan o de an k'a dɔn anna alqiyama fi salati wajibun kitaban wa sunnata wa ijma'a a silamɛ k'i dɔ i kala la ka seli ayiwa qur'ani nasu ye o wajibiya alakira sallallahu ka sunnatul mutahhara ya wajibiya dɔnnibaw ka bɛnkan ye o wajibiya ayiwa lil qadiri maa ye se bɛ maa min ye ayiwa a k'i jɔ liqawlihi ta'ala kada allahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan kan wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu ala n'a ka kira a ɲininen don alisalamaw k'olu de jɛn ɲini min ka allahu subhanahu wa ta'ala ye a y'o de fɔ an ye kuma an ka baara kɛ a diɲɛ kɔnɔ walima warada fil hadisi ani min nana ayiwa hadisa kɛnɛma nasu la annahu sallallahu alaihi wa sallam k'a fɔ ko alakira ba allahu subhanahu wa ta'ala ka kisi nɛɛma caman kɛ a kan qala li sahabi yel jalili a ko a ka sahaba gɛtura dɔ ma umar ibn husaini a tɔgɔ ye ko umar ibn husaini tuma min na ablahu rabbahu bil maradi tuma min na ni a daba ma ye a jarabi ni banajugu ye a ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wa sallam ka bɔ a ka seli cogoya ma alakira ba ko nin sahaba ba in ma a ko a ma a ko salli qa'ima wuli k'i jɔ i ka seli n'a sɔrɔla i bɛ se o la fa in lam tastati ni bana gɛlɛya y'i bali o la fa qa'ida seli i sigilen fa in lam tastati ni bana gɛlɛya y'i bali o la fa ala jambin i seli i ngɛrɛ dɔ kan a ye jambu nakiraya na ala saturi ala kana sara kayira la a ko lakdarti k'a fɔ ko kiningɛrɛ ka kana numangɛrɛ ka ko ye mun ye ko o dalu ye min ye ko alakira sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibuhu aymanu ko kiningɛrɛ de tun b'a kabakoya a ka fɛn bɛɛ lajɛlen la hali n'a bɛ dumuni kɛ ko a tun b'a fɔ yaminan yamina a ye baara in daminɛ kiniyanfan fɛ hakili ɲuman bɛ ala fɛ ala k'o di ayiwa an n'an balima alisalamɛ bɛɛ lajɛlen ma o kama kitabitigi sina ka ayiwa kiningɛrɛ kana numangɛrɛ kan alakira ko ayiwa sahaba ba in ma ko fa in lam tastati hali bi k'i da n gɛrɛ kan n'i ma se o la famu salqiya kuma i da i kɔ kan k'i jan la yukallifu llahu nafsan illa wasa'aha allahu subhanahu wa ta'ala ta ka jɔn karaba foyi la f'a ka sɔrɔ fɛn min bɛ a se kɔnɔ rawahu ahmad wal bukhari wa ghayrihima ahmad ibn hanbali nin lakali a ka sunanu kɔnɔ imam bukhari fana ye nin lakali a ka sunanu kɔnɔ maa wɛrɛw y'a lakali min de ninnu ye wa ma as-sanadihi wa qu'udihi lahu ajruhu kamila ayiwa ni dɛsɛ de y'a to man bɛ jɔ ka seli laada la dɛsɛ de y'a to a y'i sɛmɛ fɛn dɔ ka seli walima man bɛ jɔ ka sɛmɛ ka seli dɛsɛ de y'a to bi a y'i si ka seli a ka baraji dakɛnɛ b'a ye ghayru manqusi allahu subhanahu wa ta'ala ta nagasi ya qala alayhi salatu wassalam ka da ka alakira ba ko alaka ayiwa kisi nɛma kɛ alakira ba ka caya zamara dal abdu ko ni jɔn banana aw safara walima n'a taamana taama ye darola ye taama fana ye ayiwa sɛgɛn ye alakira ba ko ten ko kataba allahu lahu ma kana ya'maluhu ko a tun bɛ baara minnu kɛ ka kɔrɔ a kɛnɛbaatɔ walima a bɛ baara minnu kɛ a sigilen ayiwa so k'a sɔrɔla a tɛ taamana ni taama darala kɛra sababu ye k'a bali o baaraw la ko allahu subhanahu wa ta'ala bi ayiwa o baaraw baraji dakɛnɛ sɛbɛn an ye wa huwa sahihu a bɛ deli k'a kɛ k'a sɔrɔ a ka kɛnɛ muqimu a bɛ deli k'a kɛ k'a sɔrɔ a sigilen don sosigi la ni bana de y'a bala la bi ni taama de y'a bala la bi ko allahu subhanahu wa ta'ala ye masa fɔnisiri ye Allah subhanahu wa ta'ala baraji dakɛnɛ de ama al-Bukhari imam Bukhari ni hadisan sabati jazallahu al-fuqaha anna khayra assalamu alakira mandenw fikiw cɛw fikiw dɔnba ba minnu n'u ye alakira sasama ka diinɛ tɛndɛ ka ayiwa haramu jirana ka bɔ makiruhu la ka farda jirana ka bɔ musahabu la an bɛ ala deli ala ka n'u sara kayira la alla fo wadawwanu wa bayyanu lana shari'ata kulla tabyini u ye alakira sasama ka ni sariya in u y'a jirana jira cogo bɛɛ lajɛlen la ala ka n'u sara kayira la hali bi lakdartigi ala ka n'a sara kayira la ko kokora a ko walmutanafilu lahu an yajlisa wa nisfu min ajri alqiyami naqasa wa jalisan yadkhuluha wa qama wal aksa in lam yatlazim qiyama a ko ayiwa nafila seliba ko a dagalen don nafila seliba ye a k'a sigi ayiwa a daba kama ka joli seto a ye k'i sigi ka nafila seli
aywa kona yo ke ko aywa joba ka baraji tlanje ko baye o cogo kele do ka be daga ya aka do nafla kono aywa asigile aywa na ye farfon sora be daga ya aka wuli ki jo ko sina fana bi nye o koray abse ka damene joli la na sangana abse ki siki nga sharti na sorla ama aywa joli ngani ya wajibiya ayraka aqad wadaha lana anna an-nafilata wal faridata fi hadhihi al-halati takhtalifu aya banganye ka fa kon nafla ni farda bi fonyo ngoni na halayina ni farda do tisaka joli setu yake tuko ki sigi ngobe daga nafla la لأن المتلفل في مشيئة نفسه بين القعود والقيام مع النقصان العجري نفلا سلبا كوني أبا يركون سكولا أيوة أكاك تشوكو من غداي غناي تشوكو كوني كاسورة جولي سيباي كي سيكي أكبر رجيم نقشي لحديث عائشة رضي الله عنها أدلو سيدة عائشة كحديثة قالت إن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدة عائشة كوكو ألقى كيرا ألقى نمان كيشي تشاماك أكا كان يصلي جالسا كواب من نافلة سلي السكيلي فيقرأ وهو جالس كاب القرآن كلا كسر السكيمة فإذا بقي من قراءته قدر ما يكون 30 أو 40 آية نك كلام توتر بك السورة من غلا ولا ما بك يور من غلا القرآن نكون كلام يور توتر آية بسبب ولا آية بنا نيواناي قام فقرأ وهو قائم أبصرك ولك يجو كو توكلا أجولي ثم ركع وسجد أبصرك ركوعك كسجودك أبي بمر منك كسرك تيترو ثم صنع في الركعة الثانية جوكو فلانا نقابا كي أتشوكو فنانا مثل ذلك أنيوانا رواه مالك في الموطأ إمام دائر الهجرة إن لكالي أكام وطاو كونو نباجي رانا كفا ألكرا صلى الله عليه وسلم نياي عائشة إن لكالي نغومي كي ألكرا باكا سجو دلا أكا سوكونو أمسو دالي نينا أكما أكمي نافلا من زيلا باسل لنشوكو إنا جانغو نما كروبا واتو نانا أكما مكروبا وكو ديكي نينا نباتو إبي كورونيكا نافلا ناصر إبي نافلا سليكا چايا walma kan nafla seli kala ka jan ni ye alfatiya kala ka damine aya kele aya fla isigi ikika kala beke isigile na totora aywa aya damadoy ika wuli ki jo o dafal aywa ko dafa i jole ka sora ka pimere mine ke ka tendiru ke ka nafla besel ni jogola jole ba baraji dakene bi di otigla mama kono ngi alka satuma ka nafla seli chokoye sede aishata alka nasara kairala ambaye gindo fanye gindo mi nabi muhammad lafiya ni demsen be se ka ke makoroba fana be se ka ke kuma makoroba o ka hagil tunna on pasa kanyinga aw yeddoy aywa daflaye hagil nyuma be ala fa ala ko di anambal al-islam be la jelema afa mi to nyuma ala ko di anambal mawma am ala foka barkada Allah ta'ala in aywa ni nokoya anye al-sabe jakulu min zababula ku foku barkada an va fana al-sheikh satnam dana haydara ka foka barkada ka ala deli Allah ta'ala ka njidi aywa barkada ngama bara keli nyumana aketuku nyumana akene na shila kam saka fana noko yanyi anga balo ninga alaka dine la selila anga fatu ninga alaka ka aljina saray anambal al-islam be rajale alako kaka alaya kama alako ka alkarabana bono baraka kama barakallahu li wa lakum fil qur'an al-azim wa fi hadith nabiyhi al-karim innahu huwa as-sami'u al-alim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياتهر المصطفى من مندوري أطهير المنطهر يزداد شوقي كلما أيان دراك بنيا ماما